ko ka kafiri ta i ka baara la o bɛ cogo di ko baasi t'a la kafiri minnu ye kafiri baara ɲɔgɔnya jago ɲɔgɔnya ni silamɛya sariya ye kafiru bisi ɲɔgɔnya n'a ye an balala ani a ye i kanu dusukun alimuwalatu Sheikh Salih Fawzani a ka kitabu min n'a y'a sarahu nawaqidul islam a b'o faranfasiya kɔnɔ a ko muwalatu ani min ye diɲɛ baarakɛ ɲɔgɔnyaw ye olu tɛ kɛlɛ ɲɛ ni kafiri ka jago dɔ kɛ ou bien an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien a ka baara kɛ bolo muamalatu yɔrɔ la ani muwalatu a ko kelenw tɛ dɛ diɲɛ ka baaraw yɔrɔ ani ɲa kanu dusukun kɔnɔ ani diina ka muwalatu yɔrɔ ko kelenw tɛ donc kafiri ni dalen b'a la ciden sallallahu Abdullah ibn Ruwayqati kafiri de do ciden ɲata a ka Madina sira yir'u la ciden ɲata ani Abubakar a ka Madina sira yir'u la donc ka kafiri ta baara la ni dalen b'a la a bɛ baara min kɛ diɲɛ baaraw ni fɛnw baasi t'o la mais i ka silamata wala abdu mu'minu khairu min mushrik wala wajabatukum i ka silamata ka bili ka baara la o de kaɲi ka tɛmɛ kafiri kɔni kan